توكلت على الله وينقون بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم جيجي ديك فما الله توكلت على الله دلي فيونا فما الله دو توكلت على الله على جين ودابا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما الله دو توكلت على الله دني فمتي دلي ما صدو توكلت على الله وكم ينجي سمي دلي ما صلى Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir au Canada, aux États-Unis, il y a trop. Eh Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais pourquoi tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait un master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala obana ta butigi la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye ase o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyu anzora kono nana anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe on fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fɛn fɛn bɛ suguba la ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bɛ wuli ka se ngolon na i koma kɔrɔ kare kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min في مادي قل أنت مني Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangitaba secteur 3 kono Hôtel Lafia Narani Dususumaye Kafara Kilianka Lafia ka Hôtel Lafia Nyema Angunana Kukura ay danfara don hôtel Lafia ni hôtel to ni ɲɔgɔn cɛ ka bolo moana bo dakabana pano ka taa se dakabana batiri lithium ma pour que ka se ka dususuma fara kiliyanw ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye 24/24 jiko o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye anw minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan Afrique Europe k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw
ka taa se ventilo climatiseur dakabanaw k'i da lafiya la ka wuli lafiya la yɔrɔ kelen pewu anw fɛ Mopti yan Sebare Bangitaba secteur 3 a fɔ hôtel lafiya i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ko hôtel lafiya magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔkan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i bi fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera hôtel lafiya la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bi fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel lafiya hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bi se ka jigin hôtel lafiya kɔnɔ aw bi da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bi fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi hôtel lafiya kɔnɔ min bi maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka hôtel lafiya magɛn hôtel lafiya a nana anw lafiyali de kama vraiment anw lafiyara Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana konomike tu n'aw bi fɛ k'aw sendo an ka nin jeu in na a ka nɔgɔn aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefoniw na ni dɔrɔmɛ 120 dɔrɔn ye aw garizigɛ bɛ se ka fara ci wa aw ka sɔrɔta dɔgɔmani o ye sefa wari 20 de e ma dɔn o ka di aw kana kɔnɔni kɛ walasa ka 20 caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike 20 a ka nɔgɔn jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefoniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se k'aw ka fête de fin d'année diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a te dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo
i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Tenka an ye dɛmɛ caman kɛ nka an b'an profiter yan k'a fɔ e Kasimi yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛlen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a kurun k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kasimi ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kasimu n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna a ma o bɛ diya an ye an yɛrɛ na a lase mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 10 wolonwula 36 75 ngo 98 10 wolonwula 36 45. توكلت على الله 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 جنين جيجي سمي دلما توكلت على الله وينغونيا بدي فما علمو توكلت على الله جونغي جيغي سمي دلما سلا توكلت على الله وكمو جيغي دغ فما علي awni sogoma biye jumaye décembre kalo ale tile 20 ye biye samba fla ani 24 keba an woni Noël damne de ma yete nga finina de ngone nga Noël finiri anyo matike ka mawye an woni nya fo François nyana ngoro nyira wolo ko ke François ani tanti Jeanne ngu kana to mɔgɔ ka bɔ an ka dumuni kɛ ɛri kalama ala ka Noël wɛrɛ yira an na
ala ka nga saun caya kiba ni men hakili jigi nga chokoroba do de la segu mission na per la kaw on ba fo mission mo ko per la kaw ni le 20 woni sera ka ba ale ka dumuni barama de be yela mapo demisani bebe dumuni ka fi fogata sen Noël fogata c'est le 1er janvier ma asoro se ukadi bebe do be fi be fay be bay be koroy o be dogoy ni tira kenema ni duna sokono mabo gale ku ngato kenema ngabi ala ndi wan sega sumanta na muso na teleke nyana ala kan so sababu nyumana lamo baw nani baw ani wolo baw ulu dogoyara de somayna andab nana do kuma bamununa agelo ku janjo sangele oyebiye wolo masiri tabaw ube chesiri nitimina njala wale amunun kera baru keletigi anaka maufe ana oluda outlooka mamunun ngelo ku sigoro blaga o kaufe nulube bagunje kauka marakona nana do tara forage de laulu no jibondo yi usega jisoro to mi sigika no ya ubolo wati kele na ji koni echieni ke kosebe tumutu marabulo la tumutu koni ababolo koni fa koni chieni dona ma chamangu ana nyefolike awnyana obela jelena mamunu yere degun soro boga wolele madake gouvernement bisaka na nyew matugomi jamana kuntigi no ye general d'armée Assimi Goïta ale tume on yere fe kunungo sigira woro nana cour de compte no ye chalatike jakulu sokuraye ale kanga sigisenga abrigi folo ale nana kana oda premier ministre tume seuko ke wale ba fa ngati taw ka dugula bogo folo segu kono fo fambe fe premier ministre a tume segu kunu tungarango ulu togola do jensele nani togola utaro nyina malike sente ulu tale no congela sisa kunungo abafoma ko session docteur walma session budgétaire ale bara bana kunungo ni uka sharia do taliye mado shu oyele no gabero ka ofe gabero ale fana be gawo marala mim boro la ana oda outlooka biso madana ka o sogolonto janina kibaria sanuma ko ulu soro ka to aw sigoro la maliko no maliko ga jen fanta ani nani bela jele fe bamananga na abusaka famu chugumi ambe bela jele fo ka bela jele wala nyumando bolu kuma donga fsan sengadiye ni yame aya sama balaledo sokobara amina na kado mindi amadi anga kala ministry ma alega kado do kado amadi anga bara ministry ma sana ele kalanzo ministry amado fanama amma fo kebaku nodo de ngamba fe uka wale yake wale ambato akobe sega fali keba niye malita mamunu ye keleke kadleki boka da ku joludi ukoko beya kwa kasega do malla kanabla kasega do berebere litonga sigisenga minga di mauye ukado otona makana mabali ikika ton sigi ango mango demokrasi ase ungacha alawla ungacha abalofa ungacha ngabi sambi saba demokrasi ni mau yere benaka alimunu yere nanana nu benaka kaye fenchanye bi oye kalan o kalan cheni kololo mimbe ola bi anyebe odela anga barake daula amena anyere nyininga nantura tuabu kalana anga chake daw anga barake yoro anga konyena boyoro ulu siniye sigibna na ke chogodi
k'anw to tubabukan kalanni na keba anw de fɛ yan i bɛ maa ye jɔyɔrɔ la i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka nin ye nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ cogo di anw de fɛ yan i bɛ maa da ye kuma na i bɛ maaw ye maaw ɲɛ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ninnu sera ka nin kɛ cogo di démocratie ale de nana ni o ye keba hali dunko juguya ni yurugu min filɛ an b'a fɔ an b'a kɛlɛ a kɛlɛli bɛ gɛlɛya ka da mun kan ne tun ye école karamɔgɔ ye n ka sara bɛ bɛn ma motonin kelen de bɛ n bolo ni muso ni n denw an bɛ dunni kelen kɔnɔ keba aw ye ne bɔ école karamɔgɔya la ka ne kɛ minisiri ye minisiri ka sɔrɔ minisiri ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn ye minisiri bɛ waleya minnu kɛ ne y'o fari ta ka da n yɛrɛ kan ka n yɛrɛ kɛ o ye ka ɲinɛ k'a dɔn k'a fɔ tile kɔnɔna na ne tun tɛ se ka dɔrɔmɛ 100 sɔrɔ n yɛrɛ ye fo kalo mana san k'a bɔ n ka sara la ne de bɛna na n yɛrɛ ye sa sanfɛ ka maa caman ye n dugu ma ka ɲinɛ n yɛrɛ kɔ ka ɲinɛ n ka sɔrɔ kɛcogo kɔ ka ɲinɛ n ka hakɛw kɔ ka doni ta ka da n yɛrɛ kun n yɛrɛ tɛ se min kɔrɔ n bɛ sɔrɔ ka kɛ sa don o don n teriw minisiri kɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ tɛmɛna premier minisiriya la a ka fanga ta don keba ala y'an garisɛgɛ jan tun bɛ yen Modibo Keyita ala ka hinɛ a la a ko premier ministre mɔgɔw ma a y'aw jija aw ka danfara kɛ ne Modibo terikɛw ani premier ministre terikɛw ni ɲɔgɔn cɛ keba nin ye kumaba ye dɛ Modibo teriw ye mun ye minnu bɛ Modibo dɔn minnu ni Modibo ye baara kɛ minnu yɛrɛ ni Modibo depuis ala ka diɲɛ na u bɛ ɲɔgɔn fɛ nka premier ministre teriw ye jɔnniw ye i bɛ jɔyɔrɔ min na minnu bɛna o laharama kama ka fɛn dɔ ɲini ka fɛn dɔ sɔrɔ ka se ka mago ɲɛ u yɛrɛ k'u mago ɲɛ e la keba e tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la pikiri biɲɛ yɛrɛ kuma dɔ la ni mɔgɔ nana n'a banna o dɔrɔmɛ yɛrɛ tɛ sɔrɔ e kun i ni gardien bɛ jɛ marabaciga la a b'o ɲimi ɲɔgɔn fɛ ka ji min o kan i bɛ tilen ten i tɛ se ka taa so tilelafana min bɛ tobi i bɛ tila k'o tɔ gan su fɛ e taara ka bɔ o la coyi k'e ye kɛnɛya minisiri ye kɛnɛya minisiri fari e b'o da ka ɲinɛ i ka école i ka dɔgɔtɔrɔya baara in e tun bɛ sɔrɔ min k'o kɔnɔ e bɛ ɲinɛ o kɔ wari bɛna na caya i bolo mɔgɔ dontaw bɛ caya i kan donbolo bɛ k'i ye an ka dunko juguya ni yurugu ju dɔ filɛ nin ye keba wa anw de fɛ yan jateminɛ k'a fɔ a jɔn ko ala maa minnu ma tubabu kalan kɛ an t'a lajɛ an ka jɔyɔrɔ d'u ma wa o fana bɛ se ka mun kɛ wa ne m'o ye Mali la fɔlɔ fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ keba ni minisiriw taara sisan i bɛ mun mɛn u da a tigi ye mun ni mun baara kɛ a ye kalanba jumɛn kɛ ni maa min ma kalan n'e ma jɔyɔrɔ sɔrɔ tubabu diplôme t'e bolo i b'a dɔn u bɛ min fɔ a ko ko hali diplôme yɛrɛ t'a bolo o y'a kɛ minisiri ye i ka kodɔn tɛ lajɛ i ka faamuya tɛ lajɛ i ka danbe tɛ lajɛ i ka laadiriya tɛ lajɛ i ka tilennenya tɛ lajɛ sabula e yɛrɛ mana don a kɔnɔ e yɛrɛ b'o bɛɛ fili kɛrɛfɛ k'i ɲɛsin jɔyɔrɔ min b'i bolo o ni makama min ni waleya min ka kan k'o ta k'o k'i taabolo ye k'o doniw da i kun k'o kowalew kɛ ka don o kow la ka ɲinɛ k'a dɔn k'a fɔ k'e bɔra yɔrɔ min an ye nin de kɛ i bɛ bali de ka mɔgɔ dɔ ye ten dɔrɔn paf a bɛ sanfɛ an bɛɛ bɛ taa an jɔ a ka da la an bɛ tɛgɛrɛ fɔ a kun an b'a majamu an bɛ fɛn bɛɛ fɔ anw yɛrɛ kunnafoni dɔ b'a fɔ ko wayi petinikurani min nalen don a ɲɔgɔnna tɛ yen a bɛ tan an b'a majamu maaw bɛ girin a kan a yɛrɛ bɛ fili a yɛrɛ ma k'a sɔrɔ don dɔw la marabatigɛ sɔngɔ kun t'a kun babini kun sen bɛ bɔ pili de bɛ don a la k'a minɛ samara bɛ kole de ka d'a ma sɔgɔma a bɛ se a ka se ka taa baarakɛyɔrɔ la sutura la muso bɛ kɔlɔbɛ de kɛ ka taa basikɔrɔw san ka taa tigakɔrɔw san ka min ye sɛnɛw k'olu daji ka denmisɛnninw balo e bɔr'o la paf e ɲinɛna pewu ko o vie tɛ e ka vie ye tuguni e ni i bɛ nin sanga mɔgɔw ma maa minnu bɛ yen depuis ala ka diɲɛ da u bɛ nin dayimu kayimu de la u bɛ nin de dɔn kibaru la n'an k'an bɛ mɔgɔw ta an k'a lajɛ u bɛ bɔ min u ye jɔnniw ye u bɛ mun baara kɛ danaya tɛ se ka da maa kan ten sa a b'an lasegin an ka kuma na an ko bi ekɔli binni ekɔli tiɲɛni a kɔlɔlɔ nana kɛ fɛn jumɛn ye bi an b'o de kɛnɛ ka keba baarakɛyɔrɔbaw cakɛyɔrɔbaw minisirisow président ka baarakɛyɔrɔw premier ministre ka baarakɛyɔrɔw
ministre tɔw ale ni cakɛjɛkulu fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ a ye ɲiningali kɛ maa minnu bɛ baara la mɔgɔ joli bɛ yen min bɛ se ka rapport kɛ ka di ɲɛmaaw ma maa joli bɛ yen min bɛ se ka lettre administrative sɛbɛn maa joli bɛ yen ni directeur yɛrɛ ma tila k'a minɛ k'a lajɛ kɛba n k'a kɛlen don i ko fa ka duli directeur dɔw la i bɛ na i b'i ka baara kɛ sɛbɛn fɛn fɛn bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la e tɔgɔ la i bɛ tila k'i sigi k'o fana lajɛ tuguni k'o kalan k'a lajɛ wa maa minnu bɛ yen n'u tɛ foyi ɲɛ TikTok kan baara kɔ Facebook ka baara kɔ olu minnu da ka ca n'u tɛ baara kɛ foyi tɛ se ka kalifa olu minnu na olu bɛ tila tuguni ka directeur dɔgɔya k'a nɛni k'a lajaba k'a fili bɛɛ da kan nka taa dɔ ɲininka ko o don ko réunion na a fɔra ko bɛɛ ka note ta a ka note n'a nana ni note ye i ka tigɛ na bi mun bɛ yen fɛn bɛɛ b'an da la foyi t'an kunkolo la minnu b'a dɔn olu tɛ bila a la sabula olu tɛ don yɔrɔ dɔn donbolo t'olu bolo minnu fana donnen a kɔnɔ u tɛ s'a kɛcogo la minisirisow baarakɛdaw cakɛdaw n'u ye sɛbɛn kɛ n'an taara lajɛw la keba n'i y'a dɔw ye f'i bɛ masaya segin ala ma n bɛ misali surundi dɔrɔn n'a fɔra sisan ko atelier dɔ bɛ yen ko baarakɛyɔrɔba dɔ ka atelier dɔ bɛ yen misali dɔ ha an k'a kɛ dɔrɔn mɔgɔ minnu bɛ siraba ko kunna olu k'a fɔ k'u ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen wele u ka baarakɛyɔrɔ bolofara fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ u bɛɛ ka na Bamakɔ yan k'u ka lajɛ kɛ yɔrɔ don o don a fɔ ko ka rapport ta o rapport tabaga sɔrɔtɔ ɲɔgɔn ɲɛ kɛyɔrɔ la n'i y'a fɔ mɔgɔ ma non tant tɛ ne bolo ne tɛna se k'a ta kuma o tɛ dɛ a tɛ fɛn dɔn fɛn dɔnbaliya dogotɔ de don yanni an ka to nin na tan maaw tɛ tubabukan mɛn denmisɛnninw bɛ ka kalan min kɛ bi n'u nana ni kaye bɛ ala i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ninnu ye mun sɛbɛn minnu fana bɛ baara la olu fana niveau tɛ olu la o don ko anw ka minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna keba a ye ORTM journal ta o k'a lajɛ a y'a ka secrétaire former de a ye mɔgɔ de bila k'u former lettre sɛbɛn cogo la ministère secrétaire k'u ka mɔgɔ ta ka kalan k'u kunna parce que a mago bɛ fɛn mun na ale yɛrɛ ministre bɛ to yen kuma bɛɛ a n'a ka secrétaire général ni fɛnw don o don bɛ corriger la u yɛrɛ kɛra école karamɔgɔ ye bigorojou dun t'u bolo yen an sigilen don tubabukan tɛ fɔ a tɛ sɛbɛn a tɛ baara fɛn minnu bɛ yen n'u mɔgɔ minnu kan ka baara fanba kɛ aw b'a la ko administration tɛ baara kɛ n taara n ka lettre da u man jaabi yanni mais n'olu t'a dɔn e ye min sɛbɛn yɛrɛ don olu bɛ jaabi cogo di lettre bɛɛ tɛ taa ministre fɛ yen o lettre bɛɛ tɛ taa président fɛ yen lettre dɔw bɛ don courrier mɔgɔw b'a ye u b'a fɔ nin ye ni karisa ta ye u b'a secrétaire général b'a bila ka taa o tigi fɛ yen ale b'a lajɛ dɔrɔn k'a kunna la ouais c'est vrai nin ye keba ninnu de ka fɛn vidéoman ka ko de ye nin ye a ye nin di keba ma ni keba yɛrɛ t'a dɔn min b'a kɔnɔ dun o b'o ɲɛnabɔ cogo di o b'o tigi jaabi cogo di ko lettre bɛ mɛn minisiriso la maa minnu bɛ yen bi an ka école san 30 a kɔlɔlɔ de filɛ nin ye an kan nin ye a y'a yɛrɛ k'aw tulonkɛ dɔrɔn an kunnafoni di ɲɔgɔn jɛkulu ɲɛmaa dɔ tun bɛ yen sɔgɔma a tun bɛ mɔgɔw ka sɛbɛnniw lajɛ degun minnu b'a la fiɲɛ minnu b'a la a yɛrɛ y'a dabila parce que a y'a ye k'a fɔ nafa amara ninnu ɲɔgɔnnaw tɛ o non minnu wala mais aw yɛrɛ b'a dɔn bon ko sisan o degun minnu fɛn minnu kɛra ko nin gouvernement in ko o ta suyɛnni sigicogo sen kan ko ninnu ka o furakɛ yurugu yurugu k'u k'o furakɛ baarakɛbaliya k'o furakɛ niveau tɛ mɔgɔ la k'o furakɛ ka tila ka jamana jɔ ka jamana baara kɛ maa minnu bɛ yen ni olu b'a dɔn olu b'a kɔnɔ olu bɛ don u b'u denw don u b'u muso don u b'u balimaw don u b'u sinji don falen falen min bɛ kɛ ka na don o don yalama a se bɛ maaw ye wa n'an m'a lajɛ k'an ka jamana jateminɛ k'an taabolo jateminɛ an mago bɛ fɛn min na k'o jateminɛ ka baara sigi sen kan baara min bɛ se k'an taa ɲɛ n'an tora tubabukan ko in na don la an bɛ fɔ an jigi kɔ dɛ parce que bi minisiriso dɔw yɛrɛ bɛ hali mɔgɔ t'u bolo k'u nome n'a fɔra bi ko ka mɔgɔ yɛrɛ ta inspecteur yɛrɛ ta culture la a tɛ yen inspecteur yɛrɛ min bɛ se baara la école ko la a tɛ yen directeur d'académie ɲɛnama min b'a baara dɔn k'a k'a kɛcogo la a ka dɔgɔ wa u bɛ bolofara bɛɛ de la a bɛ kunnafonidi kunda a bɛ kiiri kunda a bɛ sariya kunda a bɛ sɔrɔ kunda fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ di ɲɛmɔgɔw ma min yɛrɛ ka jugu maa dɔw bɛ faama jɔyɔrɔ la baara bɛ u bolo min ye danaya dalen kan nka i b'u le k'u ka papiyew cɛ ka bɔ o minisiriso kɔnɔ ka taga mɔgɔ dɔ fɛ i kɛrɛfɛ o k'a dilan u ye
jamana kan kan sigi ko lajɛ dɛ n'an ti tubabu kan mɛ an t'a kɛ bamanankan ye karisa ni nana ni lettre de b'i bolo mɔgɔ dɔ sigilen don ministre la i bɛna fɔ bɔ keba an ko mago bɛ trépied 20 de la i b'a fɔ monsieur le ministre k'an mago b'o la an b'a kɛ tan an b'a kɛ tan n'o tɛ n'an tora sɛbɛnniba ninnu na tubabu kan kalanbaliya in maa joli bɛ yen ɲinan k'o ye lettre ci ministre ma k'a ma jaabi a bɛɛ tɛ ministre ye dɛ n ka cɛ maa joli bɛ yen k'o taara papier bila premier ministre fɛ yen maa joli bɛ yen k'o taara ni sɛbɛn ye kuluba maa joli bɛ yen k'o taara n'a ye kiiritigɛlaw fɛ yen olu yɛrɛ ta ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen parce que i tɛ kiiritigɛ kan mɛn i tɛ se k'o fana sɛbɛn IC papier bɛ yen notaire papier bɛ yen avocat papier bɛ yen plainte bɛ yen requête bɛ yen nin ni nin bɛ yen e tɛ nin si dɔn i t'a sɛbɛn cogo dɔn i ma kalan degun b'i kan i ni maaw bɛ ɲɔgɔn na e bɛ bɔ o la cogo di sa a dun fɔra ko ka jamana kɛ e de kungo ka ɲɛnabɔ e kungo bɛ ɲɛnabɔ cogo di fɛn minnu bɛ ka fɔ e yɛrɛ t'u mɛn keba maa 125 bɛ taa kiirikɛyɔrɔ n'a bɔra a fɔra ko karisa minɛna san 5 ka so a tubabukan tɔ in si t'u ka sira ye u campagne t'a la cogito ergo sum wo dira lex sedi lex wo ninnu mago tɛ nin si la o si t'u ka sira ye amara de don a fɔra k'a ka taa so alhamdulilayi maintenant amara bɛ taa so nka ni min bɛ ɲɔgɔn na a bɛ se ka weleli kɛ sini ni sinikɛnɛ anw t'o mɛn dɛ amara bilara an taara so sariya bɛ amara fana bolo ka nin kɛ tan non c'est a ɲɛnabɔra an ka taa o de kɔfɛ i b'a ye laban in na kunnafonidila caman an yɛrɛ caman y'a fili caman kɛ waati dɔw la an bɛ taa dɔrɔn u b'a fɔ ko Ture ko k'a ka taa so Sibitisi ko k'a ka taa so yanni an ka se so ko non ko procureur ye appel k'a kan k'a ti bɔ kaso la e tɛ sisi k'a mɛn a tɛ ka fɔ bamanankan na i dɔnko tɛ i ma kalan i ti fɛn dɔn keba nin bɛɛ la ne bɛ jɔrɔ burusi kɔnɔ maa de nalen duguba kɔnɔ k'a bɛna a kungo ɲɛnabɔ tiɲɛ na n'an m'an ka kalan lajɛ n'an m'an ka taabolo lajɛ n'an m'an ka jamana lajɛ an ka taa fan dɔ ta min b'an bɔ nɔgɔ la n'o tɛ a ka gɛlɛn dɛ n'i ye directeurs ye sɔgɔma u bɛna u b'u yɛrɛ ka baara kɛ bɛɛ bɛ taa so u bɛ tila k'u sigi tɔw ye min kɛ olu de bɛ na o corriger i ko école maître kelen ka exercice d'a ka kalandenw ma ne ko n'an tora tan an ti baara kɛ dɛ wa directeur dɔw bɛ u ɲɛ ti yeli yɛrɛ kɛ tuguni fɛn 20 tonnen i kɔrɔ i kɔni bɛ taa se tanna ma yɔrɔ min na a b'a sɔrɔ fɔlɔ ni o kɔni tɛ kɛ kelen ye sa an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye baarakɛla ɲɛnamaw ka ɲini kalan ɲɛnama ka kɛ mɔgɔw kunna taabolo min bɛ yen n'an bɛ taa n'o ye an ka taa n'o ye sur hali denmisɛnnin fitinin minnu bɛ ekɔli la aw yɛrɛ b'u ye u bɛ don ka bɔ kɛ ya kuma bɛɛ ni n'o ka kaye minɛ ne b'a lajɛ bɔ se tɛ n ye o mɛ n bɛ mun kɛ n'i tɛna ekɔli mɛtiri ta ka d'a bɛɛ ma ko ka kalan k'u kunna u ka so u bɛ na u yɛrɛ b'a fɔ ɲɛna k'olu t'a dɔn ko min don k'a fɔra ko le tɔn n ko le tɔn ye mun ye tuguni ko kirike n ko kirike de ye le tɔn ye n ko ko misi ko k'an ka faamuya ten n ko a tiɲɛna misi jo don parce que n'ale tora kirike kan aw tɛna ɲɔgɔn ye an n'a ti ɲɔgɔn faamu fiyewu an ka nin ko ninnu jate minɛ n'o tɛ an bɛ mɛn tan dɛ e k'a jate minɛ Musa binni ni sisan cɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye 9e kɛ Musa tile waati minnu bɛ yen yanni Musa tile waatiw cɛ i k'a ta ka u lajɛ ani bi mɔgɔ minnu bɛ fɛn kɛ i k'u sanga ɲɔgɔn ma i k'a jate minɛ dɔrɔn nin ye degunba de ye an ka baarakɛyɔrɔw la bi wa fɛn min nana tɔ bɛ tiɲɛ o y'aw ka bɔlɔlɔ sira ninnu ye Amara an bɛ taa fan fɛ suranfiye kana dugu jan na yan an bɛna kunnafoni kɔnɔna na sisan bi ye a san kelen ye an ka wolomasiri tabaw u sera ka agɛlɔku minɛ k'a bila u ka mara kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra yaasa ka se ka agɛlɔku sɔrɔ a kɛra jɔkulu min fɛ sa a bɛ fɔ ma ko Zetia Askia baro kɛlɛtigi ale ni kɛlɛkuntigi n'o ye Asimi ye ka taa fara repos éternel Sadio Kamara kan
salon na sini salon ulu ye fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan o ye minisma ta waati sera an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri an ka kɛlɛbolo minnu bɛ yen n'o olu bɛ Gao kɔnɔna na an k'a lajɛ dɛ Zetia Askia ale ka sugandi baara minnu b'an bolo duguma ale k'o kɛ sabula an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka duguma kow ka suma kosɛbɛ ka kɛ ni an n'an ka u ka bɛnkanw n'an ka wulikajɔw cogoyaw ye Zetia Askia maaw keba kabini san 2023 ale septembre kalo a fɔra u ye k'u labɛn fɛɛrɛ min tigɛlen kun don ka kɛ ni minisma ale taali ye o ye Gao bolo fɛ wulikajɔ ka kɛ ka ɲɛsin dugu damadɔw ma olu ka sɔrɔ n'olu binna bamanciwale kɛbaw o bɛ caman bɔ u fanga la yɔrɔ fɔlɔ min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen b'o dɔn n'o ka surun Kidali la kosɛbɛ o ye Anefifi ye ni aw b'a fɔ ma ko Anefis Anefifi kɛlɛ Zetia Askia a taar'o kɛ mariba ɲɛkelen ye u wulila a waati kaba tun bɛ fin elikow ye gɛlɛya sɔrɔ an ka pankuruntigi dɔw yɛrɛ taara bi ji kɔnɔ nka Ala ni u yɛrɛ ka cɛsiri n'u ka timinandiya u y'u nɔ fo Gao maa si tɛgɛ ma se ka da u kan a waati la maaw y'a ye k'a fɔ ko Anefis ko kuma cayara kosɛbɛ dugumamaw olu y'u senfa joona pankuru fiɲɛ kɛlen k'ale ka ko dɔgɔya Zetia Askia ale ye Anefis munumunu tew k'i sigi maa ti bɔ maa ti don a don maa minnu yɛrɛ bɛ Anefis kɔnɔ n'olu ye sɔminkɛ ko la olu ye dɔgɔjɔ ko bɔ u ni kan wulu minnu salo ka taa yɔrɔ wɛrɛw la u y'olu bɛɛ lajɛlen bila armée y'a ye tatemene sisebɔ maa minnu bɛ yen ni marifa b'u bolo u y'u ɲɛsin olu ma Anefis kɔnɔna na k'olu ka jɔyɔrɔw bɛɛ lajɛlen minɛ o maa kelenw olu tilara Kidali Aguelok ani Tesaliti ni ɲɔgɔn cɛ bamanciwale kɛbaa minnu ni olu ma se ka fa a ko senfɛ sɔrɔdasiw u ye Anefis minɛ k'u sigi yen novembre kalo daminɛ groupe wɛrɛ wulila tuguni ka bɔ Gao o la sa a ɲinina Zetia Askia fɛ ale ka nɔnfɔnda kɛ ka taa Aguelok ɲɛfɛ dɔɔni k'i kunda Kidali kan yaasa baaraba fɔlɔ minnu bɛ yen u bɛ se k'o fana sabati cogo min keba kɛlɛ fangaba ye renseignement ye dɛ n'ale t'i bolo foyi t'i bolo jaw y'a sɔrɔ Modibo Kone n'a ka cɛdenw olu tilara Aguelok ni Kidali la ka ban olu kun donnen don o kɔnɔ olu ye yen k'u sigiyɔrɔ ye fɛn o fɛn bɛ kɛ fɛn o fɛn bɛ taa fɛn o fɛn bɛ segin olu tun b'o kibaruya bɛɛ fili ka na renseignement maaw u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o y'a to sa novembre kalo tile 9 wolomasiri tabaw nana Kidali lamini Kidali lamini ne ye keba i ɲɛ bɛ nin Zetia Askia in na dɛ ale de fana ye marifa ta ka don baara ninnu caman gɛlɛyalen pankuru kɛlen ka jɔyɔrɔbaw bin min ye kan kɔnɔna ye k'ale susu kuɲɛ caman ninnu ka sɔrɔ ka dugumasira minɛ keba Kidali sɔrɔlen groupe filanan min bɔra Gao olu nana don Kidali kɔnɔ k'u sigi k'u tɔ bila Anefis kɔnɔna na yaasa Zetia Askia ale ka continuer a ka progression fɛ k'i kunda Aguelok kan o de la Kidali ale sera ka sɔrɔ novembre kalo tile 14 sɔgɔmada joona fɛ o y'a sɔrɔ Zetia Askia maaw olu tilara baara la dugu kɔnɔna na ka ban olu y'u kunda Anefis kan Anefis tiɲɛna a sira de gɛlɛyara u ma kosɛbɛ wulikajɔ ko tɔ na sira fɛ n'o tɛ kɔnɔna yɛrɛ la yen u ye baara nɔgɔya sabula renseignement maaw n t'a dɔn ni hakili b'a la Keba Sangare kun taara siɲɛ 2 ka kɔn turupuw doni ɲɛ turupuw doni fana a tilara ka taa tuguni Keba o de ye conseil anticipation de guerre ye donc o san kelen de ye bi ye ni Kidali ye le 14 ye novembre ye an kana ɲinɛ ko Aguelok Zetia Askia cɛdenw u ye wulikajɔ ni baaraba min kɛ u kan ka fo ani wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen o san kelen de ye bi ye wa u don fo bi Keba Anefis
maa minnu tun bɛ yen n'olu ye denmisɛnnin olu tun bɛ n'u jɔ ma an ka marifa filɛ nin anw bɔra a la an sɛgɛnna wa anefisi n'a lamini bɛɛ ka taa se fo ani Algérie dancɛw la ninnu bɛ patrouille kɛ o bɛɛ de la sisan i ye mɔbili ɲuman ye i dan ka na i bɛ n'i ka feere kɛ i bɛ taa an sigar'i la drone b'a to Gawo k'i ka kibaruyaw ta k'i lajɛ yɔrɔ sisan Akensi de nalen don ale ka teli ale nɔ ka ɲi Menakakaw yɛrɛ ale tɛmɛtɔ ye ko fiɲɛkolon fantanba da u ye ɲininka n ko n ko m'a ye ɲɛna ko a ka bon ni fitinin ye n ko o ye Akensi ye n ko n'a y'o ye dɔrɔn o ye Akensi ye k'a ka teli a ka bon ni dɔ in ye olu yɛrɛ kun ɲɛna k'a bɛna bi jaa bɛ k'i nɔnfɔnda de ka taa dugumana de kibaruyaw cɛ ka segin n'o ye donc yan an b'an ka sɔrɔdasiw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min Zetia Askia ni armée cɛden bɛɛ lajɛlen maa minnu ye nin kɛlɛ in kɛ Sagara n'a ka maaw ka taa se Wolomasiri taba ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma keba k'an b'u fɔ yan sɔgɔmada in na nin kun ye hakilinajigi ye ka kɛ ni Agɛlɔk ye munna Agɛlɔk san 2012 an ka sɔrɔdasi cɛ 150 binna nin dugu in de kɔnɔ janvier kalo tile 24 tile 10 kɛlɛ kɔfɛ commandant Sema k'a la muru m'a don foyi m'a don u ka sɔrɔ k'a ɲɛɲini cogoya wɛrɛ la capitaine Sekou Traoré Bad ala k'a dayɔrɔ sumaya a su bɛ Agɛlɔk an taara tasibila kɛ a kan a ka cɛdenw fana su bɛ yen n k'a dɔn nin waati in na min ye premier ministre Boubou Cissé ale kun ye fɛɛrɛ tigɛ kaburu in a bɛ se ka lakodɔn cogo min k'a dilan k'a ɲɛ ni ka siman kɛ a la o baaraw kɛra ale yɛrɛ ka laɲini kɔnɔna na sabula ale yɛrɛ taara fɔ Agɛlɔk a n'a Agɛlɔkaw y'u sigi ka kuma ka baara kɛ fɛɛrɛ minnu b'u fɛ an kun b'o janjo la aw bɛ ka aw ni ne n'aw tɛ kelen sa aw ye yankaw de ye yan sinon ni tamaroden 10 diraw ma ni ji aw ka buteli kelen k'aw ka tile kɛnɛ aw ka seliji ji b'a la aw ka dumuni ji b'a la aw ka tamaro de fana aw ka ji aw bɛ segin aw bɛ segin mais keba a ye dugawu kɛ Mali ka basigi n ye min fɔ o don ko ntɛnɛn don Mali fan bɛɛ ye nafasɔrɔ sira de ye ɲaamɛ nɔnɔ bɛ baara min ɲɛ adamaden ye n'i ma taa Agɛlɔk i t'a dɔn ɲaamɛ jɔyɔrɔ min b'a la n'i ma taa Agɛlɔk i t'a dɔn balo bɛ balo la ko bɛ se ka dilan Mali la yan f'i ka taa Agɛlɔk an b'u ka dɔgɔtɔrɔ fo n'o ye Sangare a n'a ka cɛdenw dugu bɛɛ dɔgɔtɔrɔ kelen an b'a fo a waati la Boubou Cissé tun y'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka se ka lajɛ keba Boubou ye n terikɛ de ye wa premier ministre ya tɛra ale ye n terikɛ de ye yɔrɔ teriya kɔni maa si tɛ se k'o bɔ yen o wala ale ye n terikɛ de ye maaninfin i b'i se de kɛ jamana tɛ se ka jɔ maa si fɛ ka ban ka kɛ mɔgɔw sago o tɛ se ka kɛ fo ka diɲɛ wuli n'i y'a bila i kunna ko ne kelen de bɛna nin bɛɛ ɲɛnabɔ i kelen bɛ a bɛ ban k'i kelen jɔlen to maa si t'i lajɛ i bɛ se min na o kɛ i ka taa maa wɛrɛ bɛna dɔ wɛrɛ kɛ k'a tɔ dafa jamana jɔ hakilina ye nin de ye e m'a jɔli daminɛ e nana ka na dɔ de kɛ i b'o kɛ i bɛ taa Mohamed Erlaf ATT bɛ coup d'état kɛ tuma min minisiri bɛɛ ka kɔrɔ n'ale de ye a ko an ma ko n'i donna gouvernement na a bila i kun na n'o y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ i kun 50 bɔr'o la i bɛ to baara la 50 min bɛ yen n'o danaya b'i kan o bɛ yɛlɛma ka kɛ 25 ye wa i tɔ bɛ kɛ sa i bɛ se ka waleya minnu kɛ i ka domaine kɔnɔna na ka maaw nimisi wasa o de bɛ lajɛ sinon i ka fɛn tɔ si jamanadenw ni i n'olu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la a ko nin de ye gouvernement ye ale ka faamuya cogo la maa min kun si ka dɔgɔ ni Musa ka gouvernement bɛɛ ye waati dɔ la Zeni Mulaye a bɛ baara kɛ Kuluba bi keba Mali ye danaya da jeunes kan koyi depuis diɲɛ bisimila ye Mali ye danaya da jeunes kan don min na Mamadu Konate b'a fɔ Modibo Keyita ma k'a ka na ale man kɛnɛ c'était un jeune danaya dara jeunes kan dɛ jeunes k'u jija jamana in kalifalen don u la
maakɔrɔw olu ka y'u kɛrɛfɛ k'u ladi k'u bilasira minnu bɛ n'olu bɛ se ka dɔ kɛ a y'u lamɛn keba kan'a fɔ k'i kelen kan'a fɔ i b'a bɛɛ ɲɛnabɔ kan'a fɔ k'i bɛ se sabali de ka ɲi a kɛrɛfɛ ani majigin n'o tɛ taa kaburudo lajɛ n'i taara kaburudo lajɛ i bɛ dɔ dalen i b'a fɔ ko o yɛrɛ ye min kɛ k'e depuis ala k'e da e ma se o niveau ma fɔlɔ donc i b'i tanni kɛ i bɛ tɛmɛ baro kɛlɛtigi ale ye communiqué dɔ bila ka na ka kɛ ni an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔw ye jamana kɔnɔna na keba ko kunun ko alamisa wolomasiri tabaw ye wulikajɔ caman kɛ an ka jamana kɔnɔna na wulikajɔ minnu senfɛ sa baro kɛlɛtigi n'o ye général Umar Baro Jara général de division chef d'état-major de l'armée anw de b'a wele ko baro kɛlɛtigi sabula Asimi ye kɛlɛkuntigi de ye Asimi ye kɛlɛkuntigi de ye Baro ye kɛlɛtigi de ye kɛlɛtigi hɔ an k'o bɔ ɲɔgɔn na keba kilomètre 27 leere fanfɛla la Bamajuwale kɛba fila u y'olu bɔ baara la pewu pistolet mitrailleuse tun b'u bolo u y'o fila minɛ moto kelen arajo ani taliki waliki u y'o fana minɛ u la Baɲangara fan fɛ sa maa dɔ bɛ yen ko ale bɛ kibaruya de di maaw ma u ye ale minɛ moto 5 tun bɛ a bolo moto ninnu bɛɛ lajɛlen kun chargelen don min ye saki bɔra belebeleba tun b'a bolo téléphone portable 100 ni kɔn de tun b'o kɔnɔna na u y'o fana minɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye 5 don fiɲɛ na sa olu taara ka minɛn minnu to o de tun bɛ ale bolo kilo 20 min ye T-Site Worodugu ni Kɛɲɛkayanfan cɛfa maa dɔ fana bɛ yen ale bɛ kibaruya di wolomasiri Bamajuwale ni wale kɛbaw ma u y'ale fana minɛ a minɛli senfɛ moto 2 yera a bolo keba ko moto tɛ se ka taa yɔrɔ si sɔrɔdasiw ye tasuma da o kan k'o jeni o yɔrɔ bɛɛ la yen i y'a mɛn i bɛ taa ni moto ye ɲuman de don PM kelen o tun b'u bolo min ye chargeur 2 arajo ka taa se saki dɔ fana o falen don furaw la kosɛbɛ wolomasiri tabaw y'olu bɛɛ lajɛlen jeni o yɔrɔ la yen Gawokaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 28 kunu min ye marifakan ale bɔra koyi Gawo ni Seware ni ɲɔgɔn cɛ gidɔrɔn in kan keba ne m'a fɔ e ɲɛna n ko u tun bɛ ka jan da maaw ɲɛ yan armée wuliliw kama a yɛrɛ sa k'a fɔ ko bengalikɛla minnu bɛ yen n'olu taalen don u sigi ka taa jan da mɔgɔw ɲɛ yen sɔrɔdasiw ko barakɛriw don keba u y'o 2 minɛ min ye u dira gendarmerie lakaw ma moto kelen tun b'u bolo PM kelen chargeur ale ni cartouche caman o minɛna u la sira in kan wa min ye armée ko Gawo ka bɔ Seware ka na Gawo ka bɔ Gawo ka na se fo yɔrɔ tɔgɔ ye di Kidali sira la k'u bɛna sigili k'a kan han a siraw tɛ bila labila tuguni n'o ko u tɛ AKNJ dɔ bila o kan ye wa ale ka bugunatigɛw ta k'u di joona baro kɛlɛtigi k'a bɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen hakili latigɛ maaw n'u bolomina lakanaliko la k'o ye armée ka wulikajɔ ye min ye don nataw la sa ko kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ k'o na o da an tulo kan sanji ale bɛ ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ nin waati in na Tɔnbɔkutukaw fɛ yen min ye jamana kɔrɔnfɛyanfan ye ji y'a wolofonto bila koyi hectare 3,000 ɲɔgɔnna kɔni o de tiɲɛna nin waati in na Tɔnbɔkutu n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na direkaw ko foyi de tɛ yen bi min ɲɛnen don olu bolo dusukasi ni kɔnɔgan de bɛ olu la don o don olu bɛ bɔrɔ de fa ka taa da ji ɲɛ u ka digi kabini o karila fo bi ji kɔni bɛ ka walankata welewelemada bɛ ka ɲɛsin faamaw ma kuma bɛɛ balo minnu yɛrɛ b'u bolo n'u tun y'olu dɔw bila ju ye o bɛɛ lajɛlen dun gwadomuso dɔ ko k'olu sɛgɛnna olu ye dɔ kɛ cɛncɛn bɔrɔta in na ten sa a ka lajɛ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na maaw bɛ se ka na n'u ye cogo min balo ani dumuniw ko kɔni kan ka se ka kɛ ka d'u ma min ye gwadomuso fitinin dɔ fana ye o ko ko ale yɛrɛ min kɛ cɛncɛn ta la k'a m'o kɛ ale m'o kɛ gwadon baara yɛrɛ la yɛrɛ k'o bɛɛ dunna ji bɛ ka don cogo min ji bɛ ka don ten waleya in a kɔlɔlɔ bonyanen don bi kosɛbɛ sunpikaw fɛ yen ɲafunke cercle kɔnɔna na ji kɔni e ko maa 10,000 ɲɔgɔnna olu ma ji m'olu ka ko bɛɛ lajɛlen cɛ wa sɛnɛkɛyɔrɔ minnu bɛ u bolo n'o ye malosɛnɛyɔrɔw ye 7 fana yen fana tiɲɛnen don Ama Sangare ni ale ye sɛnɛkɛlaw ka tɔn ɲɛmaa ye a ko k'olu kɔni olu yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min fɔ o ko sunpi ko yen kɔni balo fɛn fɛn sɛnɛna a bɛɛ lajɛlen kun tununna 2 fo ka taa se 3 ma sa n'o ye hectare ye o bɛɛ lajɛlen ji o bɛɛ lajɛlen kun tunu sunpikaw olu fɛ yen nin waati in na fana u ko k'olu kɔni bɛ welewelemada de kɛ maaw bɛ se ka n'u dɛmɛ cogo min sunpi mara kɔnɔna na tiɲɛ don dɛmɛ dɔ bɛ ka d'u ma min ye minisiriso min bɛ sɛnɛko kunna bagan marako ani jɛgɛmɔ olu bɛ ka dɔ kɛ u ye nka a ka d'u ye halisa
jamana ɲɛmɔgɔw kana u dɛmɛ koyi ko sabula bi fana olu dɔrɔn tɛ min ye alafiya commune kɔnɔna fana so 300 o de dafirila ye dugu minnu bɛ yen sa no o ye buye fandu ye ka taa se toya ma olu kɔni welewelemada bila u ka dɛmɛbaa jɛkulu ma yaasa u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min nka nin bɛɛ la min ye Yaya H Konta ye ale ko ko u ka maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila bi u bɛ ka balo de ɲini olu ye koyi n'o tɛ so wa bɔgɔ kɔni ji taara n'olu ye min ye dugukolo yɛrɛ fan caman ye sɛnɛ kɛlen don yɔrɔ minnu na olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna k'olu kɔni bɛ welewelemada de kɛ sa maa minnu bɛ yen ni olu ni kisira n'u ka sow bɛɛ lajɛlen binna n'o bɛ taa se so 300 ma a ka lajɛ balo bɛ se ka sɔrɔ u ye cogo min na maire ko ji yɛrɛ kɔni ko don o don k'i b'a fɔ ko dɔ bɛ fara a kan leere k'u ka minɛn minnu tun bɛ olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna Yuwaru fana Mopti mara la o fana tiɲɛna sɛnɛkɛyɔrɔ kɔni caman de bɛ yen Sikaso ale ni Kucala ni Buguni olu bɛɛ lajɛlen k'olu ye degun sɔrɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sabula ji kɛbaa kun ye nin fɔ mɔgɔw ɲɛna dɛ sanji jɔra maaw kɔnna ka t'u sigi u ka yɔrɔw la joona Gawokaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila n'olu bɛ Gunzurekaw fɛ yen programme min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o ye Gerefa maaw ye n'o ye baɲumankɛtɔn ye ale kɔni sera ka jibondo dɔ dilan olu ye jibondo in kɛ kun ye sa u bɛ se cogo min na ka ji sanuman sɔrɔ u sigiyɔrɔ la k'u ka baara dɔw kɛ ka dɛmɛ dɔw kɛ u yɛrɛ ye npogotigininw fara baw kan sa olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa ka fɔ ko nin kɛra tare sabula jiko gɛlɛya o kɔni tun b'u la kosɛbɛ ale Gabriel kelen in kɔnɔna na ye Gawo mara la Bukadikaw fɛ yen n'o o ye dugu ye ale bɛ Bagunje 2nan kɔnɔna na Gunzure commune na Gawo a yira sa ka fɔ muso dɔ kɔni o su taara ye a ka so kɔnɔna na koyi so in maaw kɔni yɛrɛ kun t'a dɔn ka fɔ ko su b'a kɔnɔ su in yelen sa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a lajɛ a ko bɛna na ɲɛnabɔ cogo min na nka maa si m'a dɔn mɔ in su in a fatura cogo min na a ka fatuli kun ye min ye an sɔnko ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ kununko fitirimagɛn waati min ye bingalikɛla minnu bɛ sa Garguna ale ni Tojel Garguna ninnu kɔnɔna na ka taa se Gabero ma u ye jan da maaw ɲɛ tuguni a yirala k'a fɔ yɛrɛ ko min ye sen ta kun tɛ maa ta mɔbili ye koyi kɛnyɛrɛ ye tigilamaa dɔ k'u ye olu fana maaw minɛ dɔw joginna o la n'o ye bamaciwale kɛbaa minnu yɛrɛ binna mɔgɔ kan sabula denmisɛnninnaka minnu kun don olu fana y'u jɔ u jɔyɔrɔ la fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in ale waati la Burem ale kɔni kun tigɛra ka bɔ Gawo tɔ bɛɛ lajɛlen la ka sababuya kɛ jiko yɛlɛ in ye ji a ye tiɲɛni caman de kɛ nka Burɛmuka olu yɛrɛ y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ kɛ yaasa cogo min na u bɛ se k'u ka sigida ale kunbɛn cogo min na a kana tigɛ ka bɔ siraba kelen min bɛ bɔ Burɛmu yɛrɛ kɔnɔna na o de kun tigɛra pewu n'an seginna ka na Bamako Cour des comptes n'ale ye calatigɛ jɛkulu kura ye min bɛna sigi sen kan ale kun ye Cour suprême bolofara ye hectare 1 o de kɔni taara sa u bɛna jɔ ka kɛ cour in ale soba ye min ye Cour des comptes ye sa yɔrɔ min don jamanakuntigi ale yɛrɛ nana a ko kɛnɛ ka kununko min ye Banangabugu la yan a yɛrɛ sa ko so min filɛ nin n'a jɔra a bɛna kɛ bureau 187 ye min ye 171 o n'a ɲɛgɛnw bɛna dilan ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn lajɛ so belebele o bɛna k'a la min ye mina marayɔrɔw ni gafe kɔrɔ marayɔrɔw ye olu fana bɛna o so ɲɔgɔnna 11 bɛna jɔ ka taa tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen na sa min ye maaw bɛ bisimila yɔrɔ min na ale ni audience bɛ kɛ yɔrɔ min na ani salle min bɛ yen fana n'o fana sigilen don sen kan o fana 300 maa 350 ka taa se maa 40 ma bɛ ku min kɔnɔ o bɛna sigi salle de délibération fana o bɛna ye a ko la bibliothèque restaurant ka taa se parking min bɛ se ka mobili 45 ta dugu jukɔrɔ so o fana bɛna kɛ a la yaasa a bɛ se ka kɛ cogo min na lafiya kɔnɔna na sabula mobili jɔyɔrɔ ko k'olu kan ka jateminɛ magistrat ni na kɛ kɛnɛ y'u bolo kɛnɛ min na sa u na se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na min ye général d'armée Asimi Goyita ye a ye sariyatigiw wele u ka baara kɛ ka ɲɛ sabula Cour des comptes ale sigikun ye ka sɔrɔ la kɔlɔsi jamana yɛrɛ ka soba n'a ka fɛn minnu bɛ yen ni maaw b'olu ndaraki dunko juguya ni yuruguyurugu ka se ka o bali min ye Cour des comptes ye laɲini kɛlen kun a mɛnna nka Mali ale tun ma se k'a sigi k'a don a ka sariya kisɛw kɔnɔna na o de la sa sariya sunba kura min nana ale kɔni y'a yamaruya Cour des comptes ka sigi Cour suprême ɲɛmaaba n'o o ye docteur Fatogoma Tera ye a ye jamanakuntigi fo ko sabula nin b'a yira k'a fɔ ko mara kɛcogo ɲuman baara kɛcogo ɲuman ani jamana musakaw ka don u daw fɛ ko nin y'o sera dɔ sigilen min ye sɔrɔ ye sa wari o wari bɛna yurugu an ka jamana kɔnɔ nin sarayɛlɛ jɛkulu in maaw olu de bɛna o kɛ ale yɛrɛ tun bɛ Cour des suprême de ka yamaruya kɔnɔna na nin waati tɛmɛnen ninnu na min ye ja ni gouvernement mɔgɔ min ye sonyɛni kɛ i bɛ taa ninnu de fɛ yen
ikiri yɔrɔ de dayɛlɛtɔ filɛ nin ye ta kiba président ko k'u ka yɔrɔ in minɛ ka ɲɛ a sanuma n'a jɛlen mana dilan ka d'u ma u ka baara k'a kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma bin maa ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na a ye o ɲini u fɛ a ka laseliw senfɛ min ye o mana bɔ yen segukaw fɛ yen premier ministre ale tun bɛ taama n'a ye taama min n'o bɛ tali kɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa tunga fɛ olu tɔgɔ la don baara in a bɛɛ lajɛlen kɛra segu ale chambre de commerce kɔnɔna na a yɛrɛ sa ko diɲɛ kɔnɔna na maa 700 maa miliyari 700 de bɛ diɲɛ kɔnɔna na bi na min ye degun in ye a bɛ se olu ma ni sigiyɔrɔ to olu bolo o hukumu kɔnɔna na sa wulikajɔ ni cɛsiri min kɛlen no bi o ye sa o ko bɛ se ka dɔgɔya cogo min segukaw fɛ min ye tunkarakaw tɔgɔla don in ye sa ale sigira sen kan ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ale ni maaninfinw la kɔlɔsili ka se ka dɔbɔ u ka taa ni ka segu la kuma in ye tali kɛ o de la segukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye ni degun b'u kan n'u b'a fɔ k'u bɛ taa kɔ kan waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ko u bɛ se k'olu kunbɛn cogo min na premier ministre min bɛ yen n'o ye Musa Agatayɛri ye maliden minnu bɛ kɔ kan n'o olu ka ministre y'ale a ko bi ko diɲɛ kɔnɔ ko min ye 100 sarada la 80 olu de kɔni bɛ farafinna kɔnɔna na minnu kɔni tungala taa ka di olu ye u y'a yira sa ko fɛɛrɛ kan ka tigɛ yaasa ka se ka o waleya in falen premier ministre ale ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ baara kɛ sa tungarakɛw ka hukumu kɔnɔna na a ko n'i ye jamanakuntigi sɛbɛn min d'ale ma n'o ye gouvernement kura ka baara kɛ sɛbɛn in ye ko maaninfin maliyɛnw olu ka ko bɛ a kɔnɔ maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka don bɛrɛ la ko b'a kɔnɔ wa fana ko min ye Mali a den minnu bɛ kɔ kan olu bɛ baara minnu kɛ fɛɛrɛ minnu b'u bolo seko ni dɔnko minnu b'u la u b'olu minnu kɛ ka jamana k'ale la yiriwa kosɛbɛ ko maa man ka jɔn o la a ko fana ko min ye docteur min sigilen no sen kan bi k'o ye miiriya ɲuman ye maa minnu bɛ kɔ kan n'o ye maliyɛnw ye u ka se ka baara kɛ k'u faso k'ale yiriwa premier ministre ko fana ko u kan ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ denmisɛnninw nɛgɛ ka taa n'u ye n'a b'a fɔ olu ma ko coxeur n'olu ye trafiquants ye ko ka olu bɛɛ lajɛlen ka kow lajɛ u bɛ se ka ban cogo min na a ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka sigi denmisɛnninnakaw ka se ka baara kɛ u faso la ka se ka wulikajɔ kɛ min ye ka taa tunga fɛn ye n'a tɛ kɛ hakɛ kɔnɔna na hakɛ min bɛ u ka adamadenya lafiya premier ministre a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin baɲumankɛtɔw ma diɲɛseleke naani tɔn bolo min bɛ yen sa n'o sigilen don tungarankew ka ko kunna a ko Mali ale ni bɛɛ bi jɛ nka jɛ in bɛ kɛ an ka jamana taabolo saba min ni jamanakuntigiw ɲini yɛrɛma hɔrɔnya maliyɛnw ka hakɛ maliyɛnw ka nafa bɛ sɔrɔ fɛn minnu na ka kɛ ni an ka sariya sunba kura ye yan'a ka bɔ Segu premier ministre a taara segukaw maa mafalen minnu bɛ segukaw fɛ yen a n'olu ye ɲɔgɔn bisimila pied-à-terre la ale ni min ye sɔrɔdasiw ye a taara olu fana ka yɔrɔ la kan min bɛ yen sa n'o tɔgɔ dalen Seku Amadu Tali la a taara o kɔnɔna na ka taa sɔrɔdasi musow minnu cɛw fatura ka taa olu lajɛ yen yɔrɔ kɔnɔna sa a n'olu fana ye masala kɛ hakilina falen ka se ka olu miirila jigin u la hakilila jigin cogo min na baara minnu bɛ senna ale bolo bi o kɔfɛ de sa a ka sɔrɔ ka taa pied-à-terre la n'o ye gouverneur ka dunanjigiyɔrɔ ye maa minnu bɛ yen n'o ye Segu maa mafalenw ye diinɛtigiw ka taa fara kintigiw kan laadatigiw olu bɛɛ lajɛlen welela ka na sa u ni premier ministre ka ɲɔgɔn masala baara minnu b'a bolo a y'olu ɲɛfɔ u ɲɛna a kan ka taa sira minnu fɛ a y'olu fɔ a ye min ye Segu bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ni cɛsiri la furancɛla fanga dɛmɛni na waati o waati bɛn ni kelenya ni cɛbɔ ni kanfɛn la premier ministre a y'a yira sa k'a fɔ ko u nana ka na ale lamɛn k'o diyara ye kosɛbɛ baaraba minnu b'a bolo ko o de ye nin ye Segu maabaw tɔgɔ la Umaru tɔgɔ la n'an b'a wele ko Baru tɔgɔ la ale kɔni kumana dugutigiw olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a bɛ gouvernement fo waliyaba minnu bɛ u fɛ sa n'u bɛ k'o ta k'o ɲɛsin Segu ma Segu bɛ se ka yiriwa cogo min na k'o ye tare ye k'olu yɛrɛ maakɔrɔw n'u olu diinɛtigiw n'u kafotigiw k'olu bɛɛ lajɛlen fana k'olu talen don ba la bi jamana ɲɛmaaw fɛ u ka lajɛ fana kɔnɔna na sa u kɔni ye foli ni tanuni kɛ ka sɔrɔ k'a ko kuncɛ ni dugawu don ye jamana ala bɛ se k'ale taa ɲɛ cogo min na hali bi k'a basigi ka cɛfɔ ni kanbɛn k'o sinsin a kɔnɔna na minisiri minnu bɛ seko ni dɔnko kunna ale bɛ tumutu ka taa fara minisiri min bɛ yen n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna o fana bɛ tumutu minisiri min bɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn kunna o fana bɛ tumutu Mahamu Dafe min ye Abdul Kasim Fɔnba ye ka taa se général de corps d'armée Ismaël Wage ma olu kɔni bɛ tumutukaw fɛ yen u bɛɛ lajɛlen taalen don kun min na sa o ye fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi tumutu n'o ye vivre ensemble ye o dayɛlɛli baaraw n'o kurunbɔ karili sele kɛnɛ k'a ye sa o kɔni bisigilara ka ɲɛ ɲaamɛtigiw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ
tumutu bɛ se fɛn o fɛn na sa u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ maakɔrɔ minnu bɛ tumutu u taara dubaw fana kɔnɔna na ka taa foli kɛ yen jamanakuntigi ale tɔgɔ la min ye tumutu gouverneur ye n'o ye Bakun Kante ye ale yɛrɛ kun bilalen don u ɲɛ sa a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ministre saba ye u bɛɛ lajɛlen taa kun ye kelen ye baaraba minnu bɛ gouvernement fɛ olu bɛ se ka bolola tigɛ cogo min na ka sigi sen kelen kan yaasa min ye sifinw ye olu jɔyɔrɔ ko bɛnko farikolo ɲɛnajɛ ko seko ni dɔnko ko k'o bɛɛ lajɛlen sinsin u ka dugutaga ale senfɛ ba fila bɛ k'aw fɛ yen min ye katakatani ye o kɔni o dira lujuratɔ dɔw ma lujuratɔw minnu bɛ bi n'olu bɛ ba fila bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na Usubi Janya ale kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in kɔni bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn o kalo hukumu kɔnɔna na bolimafɛn fila in kɔni dira sa u ka préfet fɛ n'o ye Emmanuel Kojo ye an b'a yɛrɛ fo yan a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen sabula yanni hakilina min sɔrɔ o kɛkun ye sa min ye dugudenw maa kana bɔ maa la bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲa waliya in ale kɔni kɛra sa nin kalo in tile 18 u ka CSRF ale kɔnɔna na Yorosokaw fɛ yen dugudenw u ko k'u dusuma kasalen don dɛ jaba ani tulu ko sɔngɔ yɛlɛlen don bi kosɛbɛ Yorosokaw fɛ yen tulu min tun bɛ feere 200 o taara yɛrɛ sɔrɔ 240 na 40 de farala o kan min ye tulu tentulu ye o tun bɛ feere 180 o taara yɛrɛ sɔrɔ 220 na jaba u ko sa ko jaba kɔni kilo ko yɛlɛla kosɛbɛ o tun bɛ 120 na o taara yɛrɛ sɔrɔ 140 na ko nin fɛn minnu bɛ ka yɛlɛ nin ye a bɛ k'olu dabali ban sabula fɛn caman bɛ bi u bɔlen don wa u bɛ sɔrɔ fana nka tuluko ta fanfɛla ko na kɛ basigibaliya min bɛ u ka jamana fanfɛla la min kɛlen ka kɛ degun ye u bɛɛ lajɛlen ma bi maa minnu bɛ yen n'olu tɛ taa da dumunifɛnw kɔ sa olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ ko sabula san o san ni san yɛlɛmaw bɛ ka se tancogo la balow bɛɛ lajɛlen sɔngɔ bɛ yɛlɛ ko fo jateminɛ ka kɛ o ko fana na Yorosokaw olu fɛ yen fan dɔ in fɛ Kajolokaw olu ko jɛgɛ kɔni k'a kɛra dafara ye jɛgɛ o sɔngɔ jiginna bi kosɛbɛ Kajolo u tun bɛ min san fɔlɔ 900 o nana yɛrɛ sɔrɔ 300 la n'o ye jɛgɛ wusu ye o kelen hukumu kɔnɔna na sa ko jɛgɛ kɔni ne tonnen don yɔrɔ caman na bi n'o ye jɛgɛ kɛnɛ ye ba jɛgɛ kɛnɛ jumanba k'o de bɛ fan caman fɛ dugudenw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ba fali min kɛra ni ji bɛ ka degun kɛ ko a nafa dɔ kɔni fana filɛ nin ye dɛ jɛgɛ o de kɔni tonnen don fan caman fɛ an ye jɛgɛ ko kuma in fɔ o de la bi ko a sɔngɔ jiginnen don yɔrɔ caman na Kajolo yɛrɛ dɔrɔn tɛ yɔrɔ Mali fan caman jɛgɛ jiginnen don bi min ye farikolo ɲɛnajɛ ko hukumu kɔnɔna na sa an b'a da tulo ka sa k'a fɔ ko kupu min bɛ kinw ni ɲɔgɔn cɛ tumutukaw fɛ yen minisiri min bɛ t'o finale kɛnɛ kan o ye bi ye kupu in denbaya bɛ maa min bolo o ye Sala Babi ye n'ale ye Tɔnbukutu ligi o ɲɛmaaba ye balontan in sa a bɛ kɛ u ka ndolanci kɛnɛ na n'o ye salle municipal Alikayiru ye Baba Alikayiru o ndolanci kɛnɛ a bɛ k'o la Bajinde ani Jingare Bɛr a sa na o tora a la an kɔni ye Jingare Bɛr kaw ye dɛ nin ye ndolanci dumanba ye Sala Babi ale de kɔni ye kupu in denfa ye Tɔnbukutu ligi o ɲɛmaa fana don wa ko donsara bɔ t'a la han fufu don ni maa ma Tɔnbukutu bi i bɛ se ka taa nin ndolanci in kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn arajo minnu ma an dɛmɛ baara la su ani tile ka an lase fan caman fɛ Yuwarukaw fɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Seydou Sangare dugutigi coordinateur k'an ka foli bɛ s'a ma Sori Kɛmɛso an b'a fo Maraka Samakɛ an tɛ ɲinɛ ale kɔ Seydou Kurube Jara k'a fana fo colonel Siri Lamine Ezo kɔnɔna na Banankɔrɔ k'an ka foli bɛ s'a ma Keba Ezo maakɔrɔw donna koyi danaya dara Siri Lamine kan k'a ka maa wɛrɛw kalan tuguni an b'a fo a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la surasi min don a b'a ka baara ɲɛdɔn le jeune Thierno Umar Asi Jalo k'ale fo Boyina Babi ale n terikɛ n ka foli bɛ s'a ma Minakakaw fɛ yen ka Ibrahima Tunkara Binbatima k'ale fo Gawusu Traoré Fransikaw fɛ yen min ye Sori Sako ye ale bɛ Kanadakaw fɛ yen Isa Konate États-Unis Lucas Dakono ale bɛ Houston min ye Jaba Sidibe ni ale bɛ Sallakaw ka sigi la k'ale fana fo colonel Assa Bajalo Touré k'a fana fo madame le ministre Siriman Bacili monsieur le maire k'an ka foli bɛ s'a ma an bɛ Bayi Jakite fo Ablaye Ɲagate Madina Jara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Atlantakaw fɛ a n'a balimakɛ Sidi Babi min ye Bako ye Jangunba k'ale fana fo an tɛ ɲinɛ fiyewu douaniers kɔ n'o ye Abdramane Jakite ka taa se Raphaël Munkoro ma an b'olu fo douane kuru kɔnɔna na u ka ɲɛmaaba n'o ye Amadou Sanogo ye bureau des enquêtes la an tɛ ɲinɛ ale kɔ
Ibrahima Sako an b'a fana fo wɔlɔfɔ fɛ ale ni Papisi Jalo Amadu Gasama an tɛ ɲinɛ ale kɔ min ye Bako a n'a ka cɛdenw suguba kɔnɔna k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn Modibo Daɲɔ INPS la k'a fo ka Tata Fofana fana fo INPS la commune 6 kɔnɔna yan min ye Kekuta ye a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen douane na k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Keba Oussoubi-Diagne préfet Emmanuel Kojo an b'a fo fili bɛ ale fɛ nin waati in na n'o ye Fili Jalo ye an ka cɛden min bɛ Bafulabe mara la ale ni Eaux et Forêts ɲɛmaa min fana bɛ Bafulabe kaw fɛ n'o ye Drave an b'a fana fo chef de service fana Eaux et Forêts k'olu fana fo sabula bi u kɛlen don ka fili minɛ ka ɲɛ kosɛbɛ a ka taali min bɛ senna Oussoubi-Diagne commune kɔnɔna na a kan ka taa baara minnu kɛ Jani tɔgɔ la an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ko taa ni ka segin Ala k'a nɔgɔya n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sabali ma bon an ka fête daminɛna a yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ voilà donc Keba nin ye fête de daminɛnen Amara kana to ka ɲini kuma caman tuguni y'a mɛn voilà an ka fête daminɛ k'a daminɛ sisan fo le 1er janvier an bɛ fête la Ala ka sijan ani kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn